Bon ko an balima dɔ ka ɲininkali ko a ko ni fatulu kɛra olu fɛ, fatulu kɛra don min, u tɛ dumuni tobi, mais o dugusɛjɛ u bɛ dumuni tobi k'a di mɔgɔw ma ko a ka kɛ sarakati ye banbagatɔ ye. Min filɛ nin ye, nin ye bidiya de ye, lesiri t'a la diina la. Fatulu don filanan ka kɛ mɔgɔw bolo k'a kɛrɛkɛrɛ, a laada b'aw bolo, ni fatulu kɛra don filanan, dumuni ka tobi k'a di mɔgɔ ma ko sarakati, ou bien ni fatulu kɛra bɛ dɔw bolo ko tile 3 sarakati bɔ, ou bien ni fatulu kɛra bɛ dɔw bolo ko tile 7 sarakati bɔ, ou bien a bɛ dɔw bolo ko tile 40 sarakati bɔ, a bɛ dɔw bolo san yɛlɛma san yɛlɛma an ka sarakati bɔ an ka suw ye. Nin bɛɛ bidiya, nin bɛɛ bidiya diina kɔnɔ. Nin bɛɛ bɛ don hadisa kɔnɔ: man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu. Ciden ko an ka diina min filɛ nin ye, ni mɔgɔ min ye ko kura don a la min t'a kɔnɔ, i ka baara bɛ segin i ma. Wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Na cogo dɔ la, ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ, baara min ni ale m'i yamaruya la, i ka baara bɛ segin i ma, sara t'a la. A bɛ don hadisa kɔnɔ: iyyakum wa muhadasatul umur fa inna kulla muhadasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi nar. A bɛ don hadisa in fana kɔnɔ. N baw ma y'a yɛrɛ kɔlɔsi ko ewa a ciden ko a ko kow bɛɛ juguma ye ko kuraw de ye. Awa, ko kura bɛ bidiya, bidiya bɛ fili, fili bɛ tasuma de kɔnɔ. Donc ni min filɛ u bolo nin ye bidiya ye, lesiri t'a la diinɛ la, u k'a dabila. A ma sabati ciden bolo, a ma sabati sebaw bolo, a ma sabati tabiinaw bolo, a ma sabati a tabi tabiinaw bolo ko ni banni kɛra a dugusɛjɛ k'u bɛ dumuni tobi ka sarakati, o ma sabati u bolo. Donc nin ye bidiya ye, lesiri t'a la diinɛ la. Sunna ye min ye, an y'o o de bila. Hali sani n ka don dɛrɛsu la, ni cɛkɔrɔba tun b'o de baro la, dɔnnikɛbaaw ko ko ni mɔgɔ ye bidiya kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a sɔrɔ a ye sunna dɔ de to yen. Bidiya bidiya bɛ diinɛ kɔnɔ, ni mɔgɔw y'a kɛ, sunna dɔ de kan ka kɛ, u m'o de kɛ, u ye bidiya in kɛ. Sunna ye jumɛn ye? Ni fatuli kɛra, isnaw li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amrun yasghuluhum an suni ta'am. Ni banni kɛra, sunna ye min ye, ciden ko tuma min Jafara fatura Mutata ka kɛlɛ la, seedu sura, ciden sigira misiri kɔnɔ k'u ka banni fɔ, k'u ka fatuli fɔ. Awa, ko jama ma, a ko Jafara ka denbaya, Jafara ka denbaya, a ye dumuni tobi, sigiɲɔgɔnw, a ka taa d'u ma u k'a dun, parce que ko dɔ nan'u ma min b'u sogo la, u yɛrɛ tɛ se ka dumuni tobi u yɛrɛ ye. Wala sunna ye min ye banni la, ni banni kɛra yɔrɔ min dɛ, sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma u k'a dun. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka mɔgɔ banni y'u sogo la, aw sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma, ka taa d'u ma. E ye to min tobi i ka so kɔnɔ, minɛn ta ka taa d'u ma. Nin ye basi min tobi a ka so kɔnɔ, a ka minɛn dɔ ta ka taa d'u ma. Nin ye malo min tobi a ka so kɔnɔ, a ka minɛn dɔ ta ka taa ka d'u ma, u k'a dun. Olu de, aw de bɛ dumuni tobi ka di olu ma, banni kɛra yɔrɔ min, u k'a dun. Bunbaji ɲininkara nin na, a ko nin dumuni min dira su ka mɔgɔw ma, n'o de cayar'u ma, u y'a dun, a tɔ tora, n'u y'o ta ka di mɔgɔ min ma, o k'o dun, baasi t'o la. Nin de ye sunna ye. Mais anw ye nin sunna to ye ka mun kɛ? Sigiɲɔgɔnw de ni denbaya ni kabilaw de bɛ taa yɛlɛma, kabila balima surun, sigiɲɔgɔnw, olu de bɛ taa yɛlɛma e ka so kɔnɔ, banni kɛrɛ min ka so kɔnɔ, k'i ka malo tobi k'a dun, k'i ka ɲɔ tobi k'a dun, k'i ka misiw dɔ faga, k'i ka baw, i ka baw dɔ faga k'u dun, parce que an ye sunna dɔ to yen. An ka dumuni tobi ka taa d'u ma, an y'o sunna de to yen, an taara nin bidiya kɛ. An de bɛ se yɛlɛma k'ale ka so kɔnɔ k'o dun. An ye sunna to yen ka haramu kɛ. Jarir ibn Abdullahi Bajali, anw filɛ ka min kɛ sangasigi la, ka taa ɛwa su ka so kɔnɔ ka dumuni tobi, u ka dumuni tobi, y'a k'a dun, haram. A haramuyalen don. Jarir ibn Abdullahi ko kunna na'uddu li istima'i ila ahli al-mayti wa sana'ati ta'ami min an-niyaha. Jarir ibn Abdullahi ko a ko olu seba bɛɛ, ciden ka seba bɛɛ, ko a tun b'u bɛɛ bolo ni banni kɛra yɔrɔ min ka taa fara ɲɔgɔn kan yen, u ka dumuni tobi aw y'a k'a dun. Ciden ni mɔgɔ sara wa kasi sugu min ka kulo ka kasi, cidenw y'o min haramuya dɛ. Ayiwa ko seba bɛɛ fana bolo ka taa sigi yen, su ka mɔgɔ ka dumuni tobi k'a dun, o ye haramu ye olu bolo cogo de la, ciden ka seba bɛɛ. Donc haramu de don anw bɛ nin kɛ. Ni su ka mɔgɔw ka dumuni tobi a k'a dun, haramu don, o tɛ bɛn. Donc o tigi filɛ ka sarakati bɔ sugu min fɔ, nin ye bidiya ye, lesiri t'a la. Donc i ka su kɔni n'a banna, n'i bɛ sarakati bɔ ye, i ma don kɛrɛkɛrɛya, i ma kalo kɛrɛkɛrɛya, tile 70 ma kɛrɛkɛrɛya, don dɔ la dɔrɔn e yɛrɛ ni fantan dɔ bɛnna, i y'a ŋaniya fantan dɔ mako bɛ fɛn dɔ la ka ta ka d'a ma ka ŋaniya a baraji ka se i ka so ma, baasi t'o la. Ou bien ka forage dɔ sen, a baraji ka se i ka so ma, baasi t'o la. Ou bien ka misiri dɔ jɔ, sarakatin jariya baraji ka se i ka so ma, baasi t'o la, o dagara ye. Mais kana kɛrɛkɛ ni wagati ni dɔn ye. Mais o yɛrɛ juman ka ɲi, o ye duwawu. Tuma min ciden ko ni hadamaden fatura ko i ka baara bɛɛ tigɛra diɲɛ kɔnɔ fo saba, a y'a fɔ a kɔnɔ aw waladu salihu yadu lahu, u bɛ den ɲuman n'a bɛ duwawu k'i ye. Ciden bɛ kuranɛ kalan dɔn, ciden bɛ sarakati bɔ dɔn, ciden bɛ baara ɲuman wɛrɛw dɔn, mais a ye min fɔ, a ye duwawu de fɔ. Duwawu de bɛ su nafa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka fatuli kɔfɛ. Wala sarakati bɔ baasi t'a la n'a ma kɛrɛkɛrɛ don ni fɛnw ye, mais ni sarakati bɔ sugu olu ye bidiyaw ye. Han.